الحمد لله الكائل فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون ثم الصلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين أمبادين تبسر فلا جباو ملكنا ملكوكا كوفوكا أولي مندو سانغاني واتي أكجم كمانديكا نبفالما كدين بارو نيجم كان كنغرني تلسر فلا سانفه كولي كسل لاليموما madola ka donba do yera bismillah telesir fla jabala la anuka baroke alaw talaka dina sanumanka ani maya yera sekata ko bamunuko o hukum ko nala anga bima welele ode ankara mogo ustazul fadil al imam muhammad jawara ana le bina baroke be imam assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh barbase bashite alhamdulillah somo bashite bismillah alhamdulillah ba alhamdulillah rabbil alamin anga imamu ni aleka foli ko masegine ana le bina baroke bi ko baka ko mi ni adamadiya ti se katakato ni ko ye dina ma fene ye dina se ka nyama bolo ni alete ni make dina ma fene mugo ya yere se kataka feminto no de bonyogonye na mbora nyona kaba abifo ma ko sinji ani mami be barola abola kaka foli ye au bela jelensa ni ankara mogo ananga almami jamiatu ansar dini ka juma misiri ba mimbe konko braza o kutuba kala bado na fama ko muhammad jawara ana le bina baroke sinji ka imam amba me ko sinji munde sinji سنجي الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله طيبين الطاهرين وصحابة الخيار ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين إن شاء الله أمي الله تنو كلا برغدا كاينا على فكان يرجع كبو شيطان تروما شيطان مغير جيفن كبالا كهينا ني شيطان كان غلياي الله سلام شيطان كان غليا دي ابو ملكه وچرا الله كان ما كان غلياي امين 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 انا صلي دابون سو خير ماكا فان بيكرا تشمينغاما الله سلام ني على دينا نكرا كدنيا لافيا نغا hadama do mo baganya kono ko bla maya mina kono na ala ka la yini mi ko ga ne muhammadu ye ana so dingo inshallah ana ka sahaba nyimo an don ba nyimo min no ko ga fuka la hara jodo ma ka satana ni ro ka qayin ruhu asayidi sharif usman madani haidara min gara dina jigi a jigina ye no de ko ya allah taala ya ga kuma ye inshallah ale yara de qur'ana jigi akanga jigi yoron na ya bla fana inshallah allah ya'lamu haythu yaj'al irsalatahu abara kanga ka kira bo yoron mina wa abu dukili de kono inshallah on ala fo kala barkada on munu nye on no fetu soro ka dogo ko ye sheku ndala jan farkolo lafiya ni lafiya la ko jana ka demeyama ala ka ambalo ansarrama ala ka vato ansarrama wala alhamdulillah rabbil alamin wati kama ye yingali minge no ye sinjiye baro be sinji de kabi sinji e femba sabu bonyana do o bonyana ala ya mbotinde o mi vana do anti saka bora parce que Allah taala ba fa Qur'an kono wattaqullaha alladhi tas'aluna bihi wal arham kro ko ayisra Allah taala nye sranye dana ala e fon fe dagaw ye o dagaraw ya femi haram yogo o haram yoroka o masanya abinyon deli ni masami togo ye na ka sinjiwe ko ake ala kam ye ka sinji ani sinji kam ye ka ngoyinge ko o kuma na sinji nana ye no ko anga hagile to sinji da sinji e femba ala bla ka fa to ko wo ulul arhami ba'duhu aula bi ba'din fi kitabillah sinji ya fendo de fe min be ma adama ni nyonjo ti yoroshi lahul mahfuzura ala yara sabati donc mo do be aw be kilinye islam ya kono abin ma yake nyonye ibise ka nyuma ya do ke do yito ki sinji re wati do kono ko to ya kama mais ni sayan nana abita fasoboda donc kurana ko kuma ko sinji de ka kan ni nyonga hage ka di nyoma kumano la wajibi ye sinji ye o ye femba de anga hangri tora ni qur'ana aya filan amo di ima no kibare Allah subhanahu aywa imam ibora kam min fo ayina sisa yali sinji ni ya me ko sinji dara na fo balmaya de ya balmaya lebi jati na fo minan jumen kono
an bɔra ɲɔgɔn na fani ba sira de dɔ walima a bɛ dan o de ma sinji tɛ dan i ni maa min bɔra fani bara sinji bɛ i fa ni maa o maa bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tiɲɛ na i ba ni maa o maa bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tiɲɛ na o bɛɛ bɛ don sinji kɔnɔna na i fa ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tiɲɛ na o b'i ka sinji la i ba fana ni maa minnu bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ sinji la o fana bɛ sinji la donc maa kan ka dilanni kɛ ni fila bɛɛ kɔnɔ tiɲɛni maa ka don ni fila si kɔnɔ k'i to balo la f'i jɔyɔrɔ ka y'o kɔnɔna na ɲani na n'i y'a faamu sa Imam i fa sira awɔ a kɔrɔ n'a dɔgɔ i ba siraw kɔrɔ ni dɔgɔ nin bɛɛ de y'i ka olu n'u denw o bɛɛ de y'i ka sinji ye kan ka min kɔlɔsi n y'a faamu sisan Imam yali sinji yɛrɛ tuguli a b'a adamaden ka diyagoya de don wa walima n'a ka di ye de b'a kɛ wa sinji tuguli adamaden ka wajibi de don Ala y'o de ɲini parce que kira b'a fɔ a hadisi kudusi la Ala b'a fɔ ana rahman wa hazihi rahim shakartu laha isman min ismi faman wasalaha wasaltuhu wa man qataha qata'atu ko Ala Ta'ala ko sinji a hadisi kudusi la a ko ne de hinɛ masa ana rahman ne de hinɛ masa ye ne min ye hinɛ masa ye hazihi rahim ni sinji ye n'o ye minnu bɔra kɔnɔwolo kelen la nin ye kɔnɔwolo kelen ye shakartu laha ne yɛrɛ de ye bɔli kɛ n dɔgɔ la ne yɛrɛ de ye n dɔgɔ dɔ fara k'a kɛ sinji ye ne yɛrɛ Ala Ta'ala tɔgɔ ne y'o dɔ de fara k'o kɛ sinji ye ni maa min ye sinji tugu Ala b'i tugu ni maa min ye sinji tigɛ Ala b'i fana tigɛ tigɛli b'a la i ka ɲɛnamaya baara ɲumanw bɛ jɔ i ye tigɛli baara a bɛ k'i ma si dɔgɔya ye tigɛli baara e yɛrɛ min banna sinji la Ala b'i fasa k'i siri sinjiw la Imam sinji kibaruya la sisan c'est que n ye silamɛ ye n'o ye i bila i k'i sinji tigɛ i ka silamɛya tɛ foyi ɲɛ i ye o tɛ foyi ɲɛ i ye sabu Ala ko ni maa min y'a tugu n b'a tigi tugu ni maa min y'a tigɛ n b'a tigɛ bon sinji de tigɛli ka ca an bolo mais an bolo k'an bɛ sinji la parce que sinji ye anw ye sinji tigɛ minɛ an bolo bi ko ni ni balima bolo tɛ minɛn kelen kɔnɔ k'o de ye sinji tigɛ Imam bɛɛ ka gabi d'a ma o tɛ sinji tigɛ ye n balimakɛ an bɛ guwa kelen na walima an tɛ guwa kelen na i ta k'i yɛrɛ ye ne bɛ n ta kɛ n yɛrɛ ye na n dɛsɛra n dɔgɔ n dɛmɛ n'i fana dɛsɛra n b'i dɛmɛ an ka to ɲɔgɔn ye jigi ye mais degun kana ne sɔrɔ f'e k'a dɔn degun bɛ ne fɛ yen degun kana e fana sɔrɔ fo na k'a dɔn degun b'e fɛ yen o ye sinji ye maa birilen bɛ foro kelen kɔnɔ a bɛ si du kelen kɔnɔ si mɔgɔ tɛ ci la bɛɛ mɔgɔ b'i yɛrɛ muso n'i den na kuma dɔ la hali o gɛlɛya bolo hali bangebaaw tɛ hɛrɛ sɔrɔ aw nɔfɛ parce que ni ɲɛ bɛ den minnu bɔra i kɔnɔ olu kan ka ɲɔgɔn minɛ n'olu yɛrɛ dama kɛra ɲɔgɔn gɛlɛla ye ba n'i fa ɲɛna o bɛ si dɔgɔya wele fa ni bara sabu a ka laɲini ma k'a ye Ala ka n'an y'a kɔnɔ amin Ala Ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin an baden TV sirifila lajɛbaw i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na a fɔ nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'a fɔ a ma ko diinɛ baro ka wuli ka se lalimuw ma an n'u ka baro kɛ kuma dɔ la ka dɔnnibaa dɔw yɛrɛ bisimila TV sirifila jabala la an n'u ka hakilina falen Ala Ta'ala ka diinɛ sanuma kan bi an ka maa welelen o de y'an ka alimamiba ye Sherif Usman Madani Haidara tɔgɔla misiriba min bɛ Konko Baraza o katibu don n'o bɛ fɔ a ma ko Muhamad Jawara an n'ale de bɛ ka baro kɛ adamadenya kɔkolo kan diinɛ se ka taa ka fɛn min to maaya se ka taa ka fɛn min to n'a fɔ a ma ko sinji a bɔra ka kuma ye sa Imam ka fɔ sinji tuguli ni maa min y'a tugu Ala Ta'ala b'i tugu ni maa min y'a tigɛ Ala Ta'ala b'i o tigi tigɛ Ala k'an kisi ka bɔ a tigɛli ma yali sinji tugu nafa dɔw bi a la diɲɛ ani lahara wa wa sinji tugu nafa baara diɲɛ ani lahara sabu u ye kira ɲininka nɛɛma ni kisi b'a ye ko wa qala lahu alayhi salatu wa salam ahadu sahabihi man barru qala ummika summa ummika summa ummika summa abuka summa akrabaka fal akrab kɔrɔ
kira ko dɔ de ye ɲininkali kɛ ko yali ɲumanya maa bɛ se ka ɲumanya kɛ maa jumɛn ye fɔlɔ fɔlɔ kira ko n'an b'o kɛ kira ko maa bɛ ɲumanya kɛ maa min ye fɔlɔ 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 nana kira b'i bilasira o la ni hadisa in na k'o y'i ba ye ko a k'i ba ye a k'i ba ye a k'i ba ye siɲɛ 3 a laban na ko a n'i fa ko fa kɔfɛ balima min ka sɔrɔ min ye min ka sɔrɔ min ye k'i ka ɲumanya kɛ olu ye balima min ka surun min ni min bɔra fani bara o kɔfɛ an faw ye faniba ye balima min ka surun min ye ba ka gɛlɛ parce que ba ye maa lafulen de ye se tɛ ale ye fa bɛ se ka kari den kɔ waati dɔ la n'a ka cɛya fɛɛrɛ ye a b'a ka maaya kɛ ni den kɛra a ma fa bonya mais ba ye kira ye ba hinɛ minɛ yan kosɛbɛ k'i k'a kɛ ba ye o tɛ k'a fɔ ba ka bɔ ni fa ye sabu kuranɛ ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa inshallah alhamdulillah halisa imam an bɛ walanda kɔnɔ walanda min a fɛrɛlen don n'i ye bi tile lajɛ e yɛrɛ bɔra k'a fɔ kuma la ko an ye sinji tigɛ kɛ fɛn min ye n'an tɛgɛ tɛ minɛn kelen kɔnɔ kuma dɔ la an tɛgɛ bɛ se ka kɛ minɛn kelen kɔnɔ ka sɔrɔ sinji tigɛlen don kuma dɔ la an tɛgɛw tɛ minɛn kelen kɔnɔ k'a sɔrɔ sinji a yakuyalen don a fanga bɛ bɛɛ la yali welekan jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo ka se sinjiw ma ladilikan na ani bagabagalikan jumɛn b'i bolo ka se sinji tigɛbaw ma voilà o la an bɛ min wele ka na sinji tigulaw ma o de ye kira o y'a ɲininka tuguni nɛɛma ni kisi b'a ye ko amma yudkhulu jannata min amali wa yubaidu anin nar qala ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa tuqimu salata wa tu'ti zakat wa tasilu rahim kira ko o kɛlen k'a ɲininka ko baara jumɛn ka teli ka hadamaden kɛ arijɛnɛ kɔnɔden k'i kɛ ala dongɔ ye kira ko a ko min f'i ye o la hadamaden baara min b'o kɛ k'o fɔlɔ-fɔlɔ ye hadamaden ka baara ɲuman de kɛ ala bato ka na ala ni foyi fara ɲɔgɔn kan ka bato bato bɛ da ala kelen dɔrɔn de inshallah ɔ n'i tilal'o la k'i ka sali jɔ fɛn minnu ɲini ne fɛ i tɛ se ka sali ni fɛn min don o ka dafa i la n'i y'olu kɛ i ka jaka di a di cogo la i ka sinji tugu wa tasilu rahim donc i b'a dɔn n'i sunna ka sali ni sinji tigɛra a tɛ foyi ɲɛ ye fo sinji ka tugu de imam o don ɲalen don bi dɛ fo sinji ka tugu de ni sinji tugura waati min na a bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko i ye sinji ɲɛ o de la a kira kelen y'a fɔ tuguni a ko a sarakatu ala misikini sarakatun wa ala zi rahimu sarakatun wa silatu a ko sarakati n'i y'a bɔ sarakati kan k'a di misikina ma n'i ye sarakati di misikina ma i b'a baraji sɔrɔ a cɛ ka ɲi ko nka n'i bɛ sarakati bɔ n'i bɛ ɲumanya kɛ a lajɛ fɔlɔ i sinji la ni degun bɛ yɔrɔ min k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a d'o ma fɔlɔ i ye sarakati baraji sɔrɔ i ye sinji sɔrɔ. imam nin kuma in bi n'i y'a lajɛ k'a ye maa de ka ɲumanya ka bon k'a sinji juguya a bɛ sinji fantan jate dɔkɛbali ye a bɛ sinji fantan jate fugari ye yali welekan jumɛn b'e bolo ka se o tigilamaw ma kangarida kan na. an bɛ o tigilamaw wele ala ye doni o doni da maa kun bamananw ɲuman na n'i ye siran n'i ye kuntoni ye i tɛ s'a kɔrɔ sinji ye ala bɛ fan min ma a bɛ maa kelen de kɛ se t'i ye kuma dɔw la bon n'o kɛra e b'i mago don sinji ninnu na ala b'a k'i ma kɛnɛya ye fɔlɔ a b'a k'i ma garijɛgɛ ye a b'a k'i ma arijɛnɛ sɔrɔli ye bon e kan k'a dɔn ni min man di fɛn kɛ i b'a lajɛ k'a fɔ a ye k'a san ni jɛmɛ a kɛ tan a kɛ tan parce que fɛn tɛ maa min mara a tɛ fɛn ɲini sira ɲɛdɔn surtout duguba kɔnɔ parce que ni fɛn t'i bolo e tɛ jago ɲɛdɔn ɔ mais i bɛ se k'a dɛmɛ ni fɛn fitinin min ye a dɛmɛ karisa n'i ye nin kɛ i bɛ se ka dɔ sɔrɔ o ye sinjitugu dɔ de ye a dɛmɛ a ka baara la ka baara dɔ don a bolo a bɛ dɔ sɔrɔ min na ɔ n'i yɛrɛ sera k'a dɛmɛ don o ye mais n'e ma fɛn d'a ma i m'a dɛmɛ i ma sinji dilan a k'a jɔ yɛrɛ diɲɛ don o don o tɛ laban o i yɛrɛ bɛ sira de jira a la sɛgɛn tɛ maa kɛ ka sinji tigɛ ɔ mais sinji fana ni fɛn t'i bolo ka na fɛn bɛ minnu bolo ka na tɔɔrɔ wuli ka se olu ma a t'e bolo o ye tɛ fɛ minnu bɛ dɔɔnin sɔrɔ olu bɛɛ ka alaji o fana ka ca an bila mana dɛ ka ca an bila mana dɛ i ɲumanya kɛ min yɛrɛ ye ni fɛn t'a bolo karisa e yɛrɛ filɛ nin ye an ma fɛn faamuya o aw balimakɛ ye fɛn ma o tɛ maa ɲɛnama ye koyi k'a sɔrɔ walahi ye fɛn k'a ye mais a bɛ kɛ fitiri wale ye ale bɛ kɛ ɲuman dogoba ye ko te filɛ in bɛ wa ɲuman dogoba toujours a b'aw seko k'a ye awɔ
ata kuma fɔ a tɛ tanuni kan fɔ a t'a nɛɛma yira awɔ o fana ye sinjitigɛla de o fantan min bɛ don o ye sinjitigɛla de ye fantan bɛ sinji tigɛ i seko min ye i balimakɛ ɲuman min f'i ye o fɔ ni degunnen don s'a ma min b'a ni ɲɔgɔn cɛ balimaya la maa kan'o don an ni ɲɔgɔn t'o fɔ karisa nin mɛnɛ na o y'o mɛ ne y'a kɔrɔfɔ kɔfɛ walima k'a tɔgɔ tiɲɛ o fana sinjitigɛ dɔ de ka sɔrɔ a bɛ ka k'i ye bon n'a fana y'i ye a ma sɔn k'i dɛmɛ a fana bɛ sinjitigɛ de la mais an ka bi ta in caman kɛra tant que ni musow tɛ ɲɔgɔn kan dɔrɔn cɛw ma se ka sinji faamu muso ye dunan de ye bamananw ko muso ye dunan ye du kɔnɔ nafolo ye dunan ye du kɔnɔ den ye dunan ye du kɔnɔ n'a ma cogo dɔ a bɛ du tiɲɛ ala k'an kisi a ma alhamdulilahi rabbil alamin an badenw an y'a fɔ a ye cogo min na halisa an b'an ka baro in nɔfɛ ani imam Muhammad Jawara n'ale ye Jamiyatu Ansar Dini ka misiriba min kɛ Konko Baraza o imamu do juma kutubakɛla ba do ani ale de bɛ ka baro kɛ adamadenya kɔkolo kan diinɛ yɛrɛ bɛ jɔ fɛn min kan n'o ye an bɔra ɲɔgɔn na sinji k'a kɔlɔsi i n'a fɔ a bɔra k'a fɔ a ka kumaw kɔnɔ cogo min na Alahu Taala y'an su ka kɛ a kan kira y'an su ka k'a kan k'an bagabaga ka bɔ a tigɛli ma kɔlɔlɔw bɛ a tigɛli la diɲɛ ani lahara i bɛ kɛ maani ye nin diɲɛ kɔnɔ lahara i ka bato bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen don ka da i ka sinji tigɛ kan imam sisan n'o faamuna an minnu bɔra ɲɔgɔn na yali an denw fɛnɛ n balimakɛ den n balimamuso den ne ka olu ka gɛlɛya lajɛ k'an ban kan kun don a kɔrɔ yali n ye sinjitigɛla de ye wa o bɛ don sinjitigɛ kɔnɔ se bɛ ne ye a tɛ n balimakɛ den ye n'a fa tɛ yen ne ye fa dɔ de ye n'a kan k'a dɔn n bɛ se ka min k'a ye fa min na o fɔ a ye mɛ ko yɛrɛ tiɲɛni an bolo balimakɛ yɛrɛ b'a fɔ i cogo di fa in na dɛ maa ɲuman dɛ sinji ɲuman dɛ den yɛrɛ fari ye hasidiyara ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ ka den lamɔ hasidiya kan bi o fana ka ca an ka société kɔnɔ bi kosɛbɛ o kɛra maanifinw ɲumandɔnbaliya bamananw ɲuman na ni ɲumandɔn n'o ma mɔgɔ ma mɔgɔ ka ɲumanw d'u ye ko fitiri waleya fana tɛ dabila parce que n'i ma se ka maa ka ɲuman fɔ a fana n'a fɔ n ye nin k'i ye o i kɛra fitiri wale ye donc an kan ka ɲɔgɔn wele ka taa nin bɛɛ ma ka famille de dilan an bɔra ɲɔgɔn na nin ye ko t'an ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ dama ko min b'an na cɛw yɛrɛ dama bɛ min k'o b'o kɛ muso da t'o la mais n'a kɛra kudun mana kɛ musow de sago b'ara dɔrɔn o de nana ni nin ye o de bɛ na ni gɛlɛya ye parce que o ye an b'a Ayisa ka kuma ye ko kira ko arahimu mu'allaqatu bi arshi ko sinji gulonnen don larusiba de la o ye kuma kɔrɔ min a gulonnen don larusiba la ko aba wataqulu man qata'ani man wasalani wasalaka Allah wa man qata'ani qata Allah ni maa min ye ne tugu ka kɛ ne fɛ Ala min fɛ i ka k'o fɛ i k'o dɛmɛ ɲɛnamaya kɔnɔna na sinji dilan tɛ maa kɛ setigi ye mais i t'i dɛsɛ i yɛrɛ i t'i lebu nin ye sinji yɛrɛ de kumakan ye sinji yɛrɛ kumakan de ye ko Ala ka maa tugu maa min y'ale tugu Ala ka maa tigɛ maa min y'ale tigɛ imam bon ni Ala ni sinji n'a tiɲɛn'i bolo diɲɛ na yan hali tɛ lahara sɔrɔ diɲɛ ma sɔrɔ lahara ma sɔrɔ sabu sinji kumana Ala ko Ala tilala dali la yɔrɔ min sinji de fɔlɔ kumana fɛ ko nin ye na jɔyɔrɔ ye ne sinji Ala n bɛ fɛ i ka ne jɔyɔrɔ d'u ma ne jɔyɔrɔ ye jumɛn ye ni min kɛra n fɛ i ka k'o fɛ ni min banna ne ka ban o la bon n'an y'o dɔn an ma k'a dɔn a b'an ka bato tiɲɛ an bɛ sinji dilan imam nin ko in a ɲɔɲalen don duw kɔnɔ duw commencera ka fara duw commencera ka nege bɔ ɲɔgɔn na tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ aw jama ka ca nka maani dɔ bɛ se ka n'aw minɛ k'u ka u sago ye yɔrɔnin kelen mais aw ka jama caman nafa ɲɛ aw ye sinji tigɛ de y'o kɔlɔlɔ ye o ye sinji tigɛ kɔlɔlɔ ye sabu n'aw ka ca a bɛ don ɲɔgɔn fɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ dɔ tɛ dɔ kɔrɔ fɔ maa tɛ se ka tulonkɛ aw la a bɛ ɲɔgɔn minɛ dɔw n'i magara karisa bɛ yen dɛ mais i kɛlɛ cogo i balimakɛ bɛ t'o fɔ i kɛlɛɲɔgɔn ye sinji tigɛ kɔsɔn sinji tigɛ kama k'a so ka bila la pour que a ka tɔɔrɔ dɔ ɲini ka da e kun parce que sinji bɛ yen majoritairement a tiɲɛni bi an b'a jateminɛ dugumamaw de la parce que dugumama ma se ka jɛn n'a ka garijɛgɛ dɔgɔya a n'a ka fɛn donc famille mana fɛn o fɛn ne maa kelen yɛrɛ famille kɔnɔ ne Jawara n'a fɔra ko Adamu n'u Jawara bɛɛ ma tɔgɔ sɔrɔ wa. ni Ala sɔnna ma. ne ko a kana fɔ maa si ma Jawara la fo ne o bɛ se ka kɛ wa.
kuma dɔ la i bɛ sɛgɛn. o tɛ se ka kɛ o ye sɛgɛn o ye ala ka laɲini a b'a bɔ dɔ bɔra a b'a di dɔ ma donc kabiri ani kabiri bonya bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la bon n'a ɲɔgɔn minɛ na sinji kɔnɔ dɔrɔn maakɔrɔw kun tɛ fɔlɔ maa ma woy'u la maa ma fɛn na dɔ tɛ se ka dɔ kɔrɔfɔ dɔgɔ dɔ tɛ se ka ye ko fililen ni dɔ m'a kuma fɔ mais n'i yɛrɛ donna so kɔnɔ ni k'i bɛ kuma a ko ne kumana n buramuso walima ni maamuso in na o ko n ka jugu denmisɛnw ma donc an bɛɛ ye denmisɛnw bolo kɔfɛ minɛ o kɔrɔbayalen k'an b'olu fara ɲɔgɔn kan a ka gɛlɛn parce que denmisɛn bɛ dilan de sinji bɛ dilan kabini famille kɔnɔ hali a tɛ gɔ kelen n'a taara ɲɔgɔn fɛ ni dɔ y'i kin na karisa nin dabila nin ma ɲi n'i ma se k'a fɔ n'a e nana i b'an balimakɛ mago b'i la kɔfɛ n'a nana dɔw kɔnɔ bɔra so kɔnɔ ɲɛ nin ye du kɔnɔ ko ɲuman de dɛ a kɛ tan a kɛ tan o la a bɛ kɛ ka sinji tugu wa n'aw yɛrɛ dama kɛra ka ɲɔgɔn sen cɛ dɔrɔn a fanga bɛ dɔgɔya mais ni min yɛlɛla sanfɛ tɔw fana b'a fɔ an k'o sen tigɛ karisa kelen bɛna du tɔgɔ ta donc o dekun o de fana b'an ka société kɔnɔ kosɛbɛ an ma se k'o yɔrɔ in faamu ala k'an kisi ka bɔ ma imam komi telela baaraw don waatila kow don ni ala ye si di baro tɔba bɛ yen ni ala sɔnna nin ye baro dayɛlɛlen ye nin ye baro fɛrɛlen ye baro sigi ko caman bɛ se ka kɛ nin kan ka da ka sinji ye fɛnba ye ni a labatora k'a tugu a bɛɛ b'a hɛrɛ kɛ n'a y'a tigɛ k'a koron a bɛɛ lajɛlen b'a dekun dɔn sabu ala ma maa si choisi k'a fɔ i ni karisa ka bɔ ɲɔgɔn na ala de ye dɔ k'i garijɛgɛ n'o ka bɔ ɲɔgɔn na o tuma aw bɛɛ jagoyalen don ka ɲɔgɔn minɛ komi waatila kow don kuma kuncɛ kuma la ani folikan na ka se lajɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma alhamdulilayi rabi an bɛ lajɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo jamiyatu ansarudini bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ a n'a kanuɲɔgɔn n b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ n'aw ye téléso ala k'a kɛ téléso kɔrɔtalen ye ala k'a yɛlɛ téléso tɔw sanfɛ baara in b'aw bolo cogo min ala k'a ɲɛ aw bolo ka aw minnu bɛ baara kɛ k'a kanu don ɲɔgɔn na ala kana maa jugu don an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ karamɔgɔkɛ fo sija ni kɛnɛ ala k'o kalifa ma a kɛra a ma ɲɛmaa ɲuman k'a yɛrɛ kɛ kɔtɔba ɲuman ye mawuludu min kɛra a ye dugawu min kɛ an ye diɲɛ ye ala k'a minɛ diɲɛ na an ma jamana in an b'a ɲini a bɛ jamana in ɲini ni hɛrɛ min ye ala k'o kɛ a bɛ sera jamana ni tɔɔrɔ min ala kana ala jarabi k'o jira la anw minnu fana ko k'an b'a nɔfɛ o jogo ka ye anw na o baara ka y'an na ala ko nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ an bɛ dugawu kɛ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen minnu b'an kɔrɔ minnu t'an kɔrɔ k'a ɲini ala fɛ ansaru n'a kanuya bɛɛ ani siri fila bɛɛ ala ka hɛrɛ k'a bɛɛ amin Allah ta'ala wasalim alhamdulillahi rabbil alamin an baden tɛbɛ siri fila lajɛbaw i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na kabini sigi daminɛ k'a fɔ nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛn ni télé siri fila sanfɛ n'a fɔ a ma ko diinɛ baro ka wuli ka se lalimu ma kuma dɔ la ka dɔw yɛrɛ bisimila an ka bi maa welelen o de kun ye an ka alimamiba ye Congo Brazzaville jamiyatu ansarudini ka juma misiriba min bɛ Congo Brazza o alimami don Muhamad Jawara ana bɔra ka baro kɛ sinjitigiw de kan a bɔra ka walanda min di an ma an b'a jigiya an bɛɛ lajɛlen nafa sɔrɔ nin na an bɛ a ɲini ala fɛ ale yɛrɛ y'a bɔ dɔnni min na ala kana dɔnni ban farikolo min y'a di an ma ala kana a jeni k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn a k'an bɛɛ sigida wɛrɛ la shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ مثلي